suratu linshiqaqi makiyatun naam 25 ye qur'ana sura bisegini nanna bisegini sabana do jigili la aya mugani duru kelema kemeni segi harafu kemenani ani bisabani woro ajigra makande bismillahir rahmanir rahim nam tumami sangolo ni aperena na elameni gigaji amai nuyo wajibi akalameni nge tumami dugolo nuye ale bama kumi ibe golo samaka bama chokomi sunfi feminu baga bela jelemi guruja wala qatima ay fembe firi no bala kamini sula allah ngol yana gaba bela jelema ajena amanye yo wajibiya ya ramadan e jijali kala de ka barala kati mama fukati ka fadulima barala ngaye bara mbinyo ya baye jija ni be bara minke kageni bara ya khlasili ala ibe bara fitini minke ya khlasili ka faraka inote nyumani jugma ibida be surunye de fa amma mu'mi niyo suanga kitabula na kini mboloy ala ko kanya rabbi suni woti kolosi la no gano gele faytala ala ko sala kere ko ashtuma akon nuye mamin sege ga gele ko ibis chorone ni yede ka baraw jirela tro e maninge ala rebe min sutrolo ka cha ta do arjen nya farima abi elema ila ahlihi kadra dunge o mar jenena ani sujale ni ma ni sujara bi sen gadro ibi boli minu nyede ibu yoroni ni sujara be ibu yoroni nam amma momi no ga kitabu dama akoko fe e kafirde obe kanso mana obe kansiri abolo sidigatro kama ka awa ki fenda ma ko yam fanfe boyata lade faso ni obe veleda bonela abahu ya subura ngabone be ndoro ala dere ya kaskai ya sila wa salla sake klan sara iflay uba jeni tasma menena tasma minda donendo sunutle ati kotige e fode mako sa'ir e garo jeni alekira nam alekira fi alihi ya gasula mana fasula niso jalenye yadanti ni dongola batula ambe mfasola abi jama abi yada nam igado ko ale abisgade ko ati segin gata mama zama xade ko ale ni logain ko ale wulla ko abi ni logain koroni bale labana kata fo buguda de la selen bugudayna ayasro dimsen do kelembe ka juru jansri kono sena mana ni kono abaye jurjan yoba nay jurjan yoba kono bi boli kono bi labe wati mi ko bi pan jurubi se adana abibi abisinga julun sama gana ko dananti allantahurin bala zama kisari ko ja lanya hura ja koro inde ko ya miri gidi segin ko chene bi segin nam bala chendo ibisagi inna rabbahu igara adama de ma akira don gelay nay ala bi don anyebi la bi don fala uqsimu lebe ngali bishabaqi bilaye anisu ani femi ni suyo faranyonga ngala ni kaloy ni tuma min na dafara sube femi faranyonga o femba wi o kachade sudibi ko chama mi golade kalo ani ida tasaga tuma na fana dafara wallahi aw arama dum bina yele la la kan kabula la ma arama dinga ko kachade ibi fatu ibi nyanamaya al qiyamah la hala yubina
fama lahum mun de bɛ kafiru ye n'u tɛ limaniya n'u ye kuranɛ kalan u kan u tɛ majiga ye a bila mɔgɔ minnu n'olu kafiriyala olu bɛ nkalontigiya Ala ale de ye dɔnnikɛla ye ni fɛn ye n'o b'o fara ɲɔgɔn kan e k'o kibaruya nin y'an ka taa ye alimi min tɔɔrɔlen dɔ fɔ mɔgɔ minnu n'olu limaniyara n'u ye ɲuman baara baraji b'olu ye o ye kɔtigɛ fɛn tana ye.